أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب التوحيد. باب قول الله تعالى: ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله. وقال ابن عباس في قوله تعالى: وتقطعت بهم الأسباب، قال: المودة. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. يا أرابا سوية هجرية باكلي أني كمناني أني بناني أني ولنفلا سهر رجب من هجرة سانكال ولنفلا بسونية وناني ناي miladi nasaro ka jate ba fulani mugani duru sankalo tani fulana bi sunyo mugani nani nay ambe dawra bu masjid rajaq wa mbokono darasu be sheikhul islam muhammad ibn abdul wahhab aka kitabu kono kitabu tawhid bonda minna ko babu qawlillahi ta'ala wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andada. Deresu temene yan soro Ibn Abbas ka asuru kono ambe wuli yoro mi Ibn Abbas ka asuru kono nala qawluhu wa qad sarati ammatu muwaqati nasi ala amri dunya. Ibn Abbas ko hada madon ka balima ya chama ko allabana sisa abeke jiya ko de kama yaro ka asruwa ko ka mugo kanu ala kama ka mugo koni ala kama ka mugo bisinyonya ala kama ka mugo faranyonya ala kama ko nunu de beke sababe ibe ala ka bisinyonya soro ani ala ka kanu nyonya aye kuma info de kono ako mesisa waye depuis Ibn Abbas ka wakati de ako hada madun ka balima ya chama labana abake ka ke jiya ko de kama wazalika la yujidi ala ahlihi shay'a ako wajiya kanyu nyonya pana ani jiya balima ya ni mo min ka kanu nyonya anaka balima ya akera jiya ko doronde kama kote foyne awma qawluhu ammatu nako ammatu ay akhlabiyatu ammatu kore mun chama hada madun ka balima ya chama na laban kake jinya kode ka faqad sharat wa qawluhu muwaqatu nas na ko mo ka balima ya nim balima ya kunye munye ay mawaddatuhum wa musabahatuhum hada madon kan yugon kanu anu kan yugon je yugonya a bella bana chamal labana kake jiya ko de kama u kan yugon kanu nu kan yugon je yugonya ay aksar mawaddatin nasi wa musahabatihum hada madon kan yugon kanu chama anu ka jenyunya chama ala amru dunya abe jiya ko de ka adama don de pinni ne kuna basa tilaya de ko adama don ka kanu chama anu ka jenyunya chama ko abe jiya ko de ka wa haja qalahu ibn Abbas min fulani ibn Abbas ni fo wa huwa ba'idun li ahadi minna qaribul ahadi min an-nubuwwah buna basa yin fo kasoro buna basa ni an kajja
français be min banni buna basa cew kajja buna basa ka wakati ni ciden ka wakati kasu fa idha kana an-nasu qad takhayyaru fi jamanihi fama baluka bin nas al-yawma na yasru depuis buna basa wakati hada madawun yele mana a bidu bi mugudu na yasru depuis buna basa wakati hada madawun yele mara uka balimaya nu kanyu uka jenyonya nu ka kanu chama abejiya kode ka an bidu an bi mugudu faqad sarat muwaqatu an-nas illa nadira ala amru ad-dunya an bi nyugo an bi mugo an ka kanu chama nan ka balimaya chama nan ka jenyonya chama abebe jiya kode ka fo nadiri kelenkelew min yeli ka gele min meni ka gele an caman ka balimaya bi mogo caman ka balimaya nadir bi mogo caman ka balimaya munum balimaya be ala koka kelenkelew nadir o yeli nadir kure munye min meni ka gele a yeli ka gele nadir yo wode mogo ka jenyonya caman be jiya kode ka sisa mogo ka ɲɔgɔn kanu caman bɛ diɲɛ ko de ka sisan minnu ka ɲɔgɔn kanu bɛ ala ko kan nadiri o yeli ka gɛlɛ o mɛnni ka gɛlɛ bali sara ajamu min zalika ay bunamusunu ko anw ta min ka bon n'o yɛrɛ ye k'a fɔ ɲɔgɔn kanubaga ala kama olu yɛlɛ nadiri de u yɛlɛ yɛrɛ ka gɛlɛ a mɛnni yɛrɛ ka gɛlɛ ko ninnu ka ɲɔgɔn kanu bɛ ala kama ka gɛlɛ yɛrɛ sisan ako min ka bono fana ye min ka bono ye yabiuna dinahum bidunyahum sisan mɔgɔw yɛrɛ b'u ka diina u bɛ u ka diina fɛrɛ u ka diɲɛ de ma sisan ka mɔgɔw an ka balimaya bɛ ala diɲɛ ko kama an ka ɲɔgɔn kanu bɛ diɲɛ ko kama o daman tɛ dɛ min ka bono ye yɛrɛ sisan mɔgɔw yɛrɛ u b'u ka diina fɛrɛ u ka diɲɛ de ma caman y'o de sisan قال تعالى لكم من كرتالين يا أيها الذين آمنوا ألكم مؤمنون لا تقولوا الله ورسوله أكنا على جنفا أكنا تشيدن جنفا وتقولوا آمانتكم نابك لمريم برتو وأنتم تعلمون أي ربادو فنا ولما كان قالب ما يحمل على الخيانة هو المال وحب الدنيا أغضبها بقوله ni akere kachaya mimbe hada maden bila jamfanka kala jamfa ka ciren jamfa ka dina jamfa mimbe hada maden bila ka kachaya nafolo de do anu jiya kanu tuma min nafolo kanu ni jiya kanu de be hada maden bila la jamfa lila kachaya kibila ewa ciren jamfa lila kachaya kibila ka dina jamfa lila kachaya ala yamuntu ayayina suratul anfal kono ako wa'lamu akado annama amwalukum wa auladukum fitnatun akado akan nafuru awdun la jaraduni fitna wudedo wa anna allaha indahu ajrun azim sarababbe ala defe akaji ala kasarainde la ko de soro nin janna fulu munu fuleni ye nin dem munu fulaw bolo nunu nye fitna wude la jarabuni fitna wudedo donc mo sikane ka dina ciya nunun kama mo kane ka dina ciya ikewa ikallagara ikadina kana ciya na fulu kama de ikallagara ikajia kana ciya den kama de na fulu munun bambolo dem munun bambolo jiya kono la jarabi wudedo fitna wudedo sara bere babe ala defe be kala ka sarinde nyini lagara wala balima ni ya iranna balima yaw je nyogo nyaw nu beke ukake ala ko kamade balima ya nyogon kanu balima na shinshi lente ala ko kama niddu sun kala sikama atellabaw anyo de fuanko bunu seminu ko teru ye sabade do ka teriya ale bi no fe nafa doronde kama aben nafa do soro ila jinya ko do nafa do ale ka je nyogonya na ka nyogon kanu yo ode on nafa no jinya ko tigara dongodo ina te nyogondo ita do atido
o y'ale taalen ye fo sogo i t'a dɔn a t'i dɔn a ka ɲɔgɔn kanu n'a ka jɛɲɔgɔnya ala ko tɛ dɛ diɲɛ ko de don teriw dɔ y'o de jɛɲɔgɔn dɔ ye de ɲɔgɔn kanubagaw dɔ ta ye o de a caman sisan naadiri min ta ye ala ko ye naadiri a caman sisan diɲɛ ko dɔ de koyi diɲɛ nafa dɔ de don diɲɛ tere dɔ de don o tigɛra don o don a t'a dɔn a t'aw dɔn nin ye jɛɲɔgɔn fɔlɔ ni teri fɔlɔ ye a ko teri filanan o fana b'i nɔfɛ dɛ i tɛ a nafa a t'i nafa mais ale ta ye mun ye k'i sugula dɔrɔn baro kunta su baro tile baro diɲɛ baro politiki baro k'i sugula ka bɔ i ka ala ko ma dɔrɔn nin teri fana hɛrɛ tɛ nin na i yɛrɛ ɲin'a ye hɛrɛ t'a la jɛɲɔgɔn a sabanan ye jumɛn ye min y'i jɛɲɔgɔnya ala kelen pewu kama ala ko a y'i jɛɲɔgɔnya ala ko de kama a bɛ encourager ala ko in kɛli de la ni fari bɛ faga a bɛ encourager n'i b'a kɛ ka ala ko min kɛ a b'i dɛmɛ ni hari defo ni kataw y'u sɔrɔ ala ko in na a bɛ ɛwa defo a bɛ kɔnɔnandiya k'i ye ka defo in bɔ i la ni kɔnɔnandiya ka sɔrɔ a m'i lebu ka sɔrɔ a m'i lagosi donc nin jɛɲɔgɔn de ye jɛɲɔgɔn ɲuman ye nin ta de ye ala ko ye nin ka kanu de ye ala kama kanu ye nin de jɛɲɔgɔn ye ni mɔgɔ kan ka ɲini ka jɛɲɔgɔnya wala ninnu u b'a hakili jigin diɲɛ ko la kosɛbɛ mɔgɔ o mɔgɔ n'i bɛ miiri bi n'i sigira i bɛ miiri n'i ye jɛɲɔgɔnw lajɛ u tɛ bɔ nin kɔnɔ sisan ka jɛɲɔgɔnya i la naadire minnu y'a fɔ cogo min ni kelen kelenw tɛ a jɛɲɔgɔnya a bɛɛ bɛ diɲɛ ko de kan ani diɲɛ nafa min ka bɔ n'o ye u b'u ka diɲɛ yɛrɛ u ka lahara yɛrɛ de fɛrɛ diɲɛ ma n'u y'u ka diɲɛ ko dɔ sɔrɔ diɲɛ tere dɔ sɔrɔ to lahara ko u b'u sen bɔ a la pewu diinɛ ko u b'u sen bɔ a la pewu diferansi ba de b'a ni sɛbaw cɛ sɛbaw diɲɛ tun bɛ olu tɛgɛ fara de la diinɛ ni lahara bɛ u dusukun kɔnɔ n'u y'a dɔn ko min wusura diɲɛ ko min ni olu ka lahara ko n'u ka diinɛ ko tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan dɔrɔn diɲɛ ko min b'u tɛgɛ fara la u bɛ diɲɛ fili u bɛ to n'u ka lahara ye u bɛ to n'u ka diinɛ ye mais sisan ka mɔgɔw sisan diɲɛ de b'an dusukun kɔnɔ diɲɛ kanu nafolo kanu o de bɛ dusukun kɔnɔ diinɛ fulan tɛgɛ faraw de la diinɛ b'an tɛgɛ faraw de la a wusura dɔrɔn an ye diinɛ fili diinɛ ko ma se min ma a wusura dɔrɔn an ye diinɛ fili ala kan kisala kan tanga wastafadu min athari ibn abbas radiyallahu anhuma an bɛ fayda sɔrɔ ka bɔ ibn abbas ka asaru ma ala ka jɛ ka bɔ fula bɛɛ ma anna lillahi ta'ala awliya ko jɛɲɔgɔn bɛ ala bolo ala ka walijuw bɛɛ dɛ ala kanubagaw bɛɛ wa huwa sabitu bi nasil qur'an o sabatilen do ni kurana kɔlɔ ye ko jɛɲɔgɔn bɛ ala bolo teriw bɛ ala bolo walijuw bɛ ala bolo qala ta'ala ala ko allahu waliyul ladina amanu ala ko ale ala de ye mu'minu bisibaga ye wa qala ta'ala ala ko innama waliyukum allahu wa rasuluhu wal ladina amanu ala ko ka bisiɲɔgɔn ye ala de ye ani ala ka ciden ani mɔgɔ minnu limaniyara falillahi awliyaw bisiɲɔgɔnw bɛ ala bolo walijuw bɛ ala bolo yatawallawna amrahu wa yuqimuna dinahu bisiɲɔgɔn minnu bɛ jɔ n'u bɛ bisi ala ka kow la wa yuqimuna dinahu n'u bɛ ala ka diina jɔ o bisiɲɔgɔnw bɛ ala bolo o kanubagaw bɛ ala bolo u bɛ bisi ala kow la u bɛ ala ka diina jɔ wa huwa yatawallahum bilmaunati wa tasdidi wa lihifidin wa tawfiqi ala fana bɛ bisi olu o mu'minu fana ma ala fana bɛ bisi olu fana ma k'u dɛmɛ wa tasdidi ani k'u tile k'u sabati wa lihifidi ani k'u tanga wa tawfiqi ani k'u bɛɛ sababa ma wal mizanu li hajili wilayatu mais peseli fɛn juman bɛɛ ni ala ka waliju n'an b'a dɔn k'a bɔ sɛtanɛ ka waliju la an ko walijuw bɛ ala bolo u bɛ jɔ ni ala kow la u bɛ ala ka diina jɔ ala fana bɛ jɔ ni olu ye k'u dɛmɛ
ku latile ku tanga ku be sababama mais ala ka woliju nunu be do cogodi ka fo nunu de ala ka woliju u be do cogodi ala yero yo fo aya kono qawluhu ta'ala ala inna awliya allahi la khawfu alayhim wa lahum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun ala harafu tanbih ka hakili jigi ala ko ne ala ka bisinyogo ne ala ka waliju siranya tuye dusukasi tuye fana me jondo ala ka waliju e jonye alladhina amanu wa kanu yattaqun mogo mununye mu'minu ye no be siralanye mu'mini ala ya siranya baga o de ala ka waliju mu'minu be ala ka waliju ala ya siranya baga be ala ka waliju silama be ala ka waliju me aka mu'miniya anaka la ya siranya o be nyogo nye chogomi aka waliju yaw kata alama o be nyogo nye o chogodela minye mu'mini e kateme ka be sirala ala nye kateme ka ani ala ka suru kateme ka alettige ala ka waliju kateme eka e fana be ye mu'mini kateme minka ibe sira ala nye kateme minka e fana ni ala ka waliju ya ani ala ka kanu ya kasuru kateme le fana ka sino silama mu'mini be ala ka waliju akalli manawni akalla ya sira nyaw be nyogo nye chogomi waliju yaw be nyogo nye chogodela waliju yate bonson kola waliju yate dambe kola waliju yate ko nin kabila masina de waliju yayi waliju yate musoyala waliju ya ate cheyala waliju yate tawa jonyala konni nye jonde waliju yate horanyala waliju yate demiseniyala waliju yate makorbayala alaya mu'mina la yansarnya bagado mais an ye waliju ke ka bonson do de kere kulu de waliju e waliju yato e de chebe ke waliju e chogomi musa waliju e chogola maryama ye alaka waliju muso de alay karamau kai o be qur'ana kono kacha mu'minu muso be muso be arsirana alanye abe alaka waliju chebe be siralanya be alaka waliju makurwa ye mu'mine be siralanya alaka waliju demisene mu'mine be siralanya alaka waliju jon ye mu'mine be siralanya alaka waliju horo ye mu'mine be siralanya alaka waliju dambe yate bonso yate che yate muso yate kabla kote qala shaykhul islam ibn taymiyyah ko man kana mu'mina taqiya kana lillahi waliya ibn taymiyyah ko majmu fatawa kono akoni mu'min kera mu'mini e be sira alanye ko ye alaka warjo e be ke alaka warjo kana lillahi waliya akoni mu'min ye mu'mini ibe sira alanye ibe ke alaka warjo majmu fatawa kono bala ye kitabu dilanin kaw al-furqan bayna awliya ar-rahman wa awliya ash-shaytan buntame kitabu dilaka difference min be alaka wori juni shaytan ka wori juni nyonche ay kitabu diloka udana dondola donana ewa ibuna basma ko karasa fulana ko wahaw bena alema una basa ko wahaw bena madre inna sayatin la yuhuna ila awliyaihim ako shaytanin fana be wahaw bila ko wori juma ako wahaw be jiga kadare min buna basi ni kan fo ale jatigira ko ale nyana buna basi bena cenka ko sabati de ako wahaw be jiga kadare shaytanin ka wahaw be jiga ka ala yo fo qur'ana kono shaytanin fana be wahaw ci aka jenyo ko makoy akanu bawo donc ala ka wori jube shaytanin ka wori jube wori jummin taye misiri la jama sallila mote wali jummin ye jakabola mote wali jummin ye hiju yorola wali jummin kam muso hakke donente oye wali jusu juma shetane ka wali jude oye ala ko ne ka wali jitoye mo kan nunu faamu wali wilayatu sabaqa annaha nusratu wa ta'yidu wa li'anatu wali juya anya fo kateme ka fo ala ka wali joy karasay ube karasat bisinyo karasay oye munye
أنها النصرة إبا دم وتعيد إبا سنبنتيا والإعانة أن يدم لي نونو de togo ko woli juya ma nunu ko la ka woli ju ala bi deme ala bi sembentiya ala bi deme ka ko ketawla wal wilayatu tanqasimu ila wilayatu min Allah lil abudi wa wilayatu min al abudi lillah ibn Sami rahimahullah ko woli juya ko betila kata woli juya dobe ila wilayatu min Allah lil abudi ala ka woli juya jonye ni alaka walijuya ka jonye walijiya doye woye wa wilayatu min Allah wilayatu min al-abdi lillah ani jon fana kake alaka walijuye alaka ke aka jon walijuye ani jon kake alaka walijuye walijuye ni choko ya fula fa min al-ula qawluhu ta'ala fulu alaka ke jonka walijuye udalay munye Allahu waliyul ladina amanu alaye mu'minun liman yara alaye uka walijuye ومن الثانية فلنا جون فنك ولجوك كألاي قوله تعالى ما جون فنك بسنوك كألاي ألاكو من يتولى الله ورسوله والذين آمنوا ألاكو نمو من بسرى ألاما ibisira chidema ibisira mu'minuma donc o de fuleka ala bisi nyonya sisa ala be jom bisi nyonya jom fana be ala bisi nyonya waliya ni to ya fula be de la be qur'ana kono wal wilayatu allati min allah lil abdi tanqasimu ila ammati wa qasati ala ka woni jiyan fana kata jomma o fana be tila kata tila yoro mafula alaka wolijiya gorobali beka ani alaka wolijiya kerekerele kata jonyerema fali wilayatul ammatu alaka wolijiya gorobali kata jombema hiya wilayatu alal ibadi bitadbiri wa tasrif waye alaka wolijiya alaka bisinyogonyam nimba ka jombeka naba aka kon yanabo kaka kon ku yerema danfen juma ben ni ala de taka ko nyana bo danfen juma ben ni ala de taka ko yerema o danfen te waye ala ka woli jiya gorobaliye ala ka bisinyo ko nya danfen ma ayi oye o gorobaliye ala de be danfen be ka ko nyana bo ka yerema wa sultan wa khair zalika ani mas'ala ka masaya beka ani ula nyugonan نتارا نفده والتسريف وهذه نول جيام من فلنية تسمى المؤمن والكافر وجميع القلائق alaka bisinyo nyam fulenye kata joma kuka ko nyanabo kuka ko yelema nim bisinyo nyam fulenye abe mu'minita abe kafirita abe damfembeta فالله هو الذي يتولى عباده بالتدبير والتسريف والسلطان وغير ذلك ala de be bisi jon ka ko nyana bolila anu ku ka ko yelema ani ka u kamarali ka ke u masaka u kamarali anu na nyugonon jon ka ko be ala de boloninye amuye o minhu qawlu ta'ala aben nin kono laka kuma la min korta leno summa uruddu ila allahi maulahum الحق ala bafo kofe ayo ni sagi kato ubisi nyogoma chinyalama ayo ni sagi kata alama alami nyu ka bisi nyogoma chinyalama ala lahu bisi nyogoma chinyalama ayo sagi kata alama alami nyu bisi nyogoma chinyalama ala lahu hukum wa huwa asrau lihasibina aw kiru bebe ala de bolo ala de ka korosili ka teri donc ninye bisi nyogonya globally jombeka fali wilayatul qasatu bisi nyogonya kerekerele an yatawalla Allah li abda bi inayatihi wa tawfiqihi wa hidayatihi ala ka bisa ka jondoma ka ika ko
كي ككون ينبوي وتوفيقه كي بسوابما وهدايته كي كندا كايرم مكودو يكاكولا أني كي بسوابما أني كي كندا ni ala yen ninke jom minye ninye bisi nyogonya kerekerale wa hadhihi qassatu bil mu'minina nim bisi nyogonya min fule nin kerekerale mu'minu de ala be aka mu'minu ka koka aka koye ka mu'minu ka ko asugula ni mu'minu ka koye abe mu'minu be sawabama abe mu'minu kanda nim bisi nyogonya min fule ninye ni ala ba ke mu'minu ye nim bisi nyogonya kerekerale mu'minu de قال تعالى لكم ألا من قرطالنا الله ولي الذين آمنوا علي مؤمن بسنغوية يخرجهم من الظلمات إلى النور أبي مؤمن بود بيتشامنا قبل نور كلنا والذين كفروا مؤمن كافريرا أولياؤهم الطاغوت ولبي سنغوية الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات تاغوتو بون نورو كلنا كوبلا ديبي تشامنا وقال تعالى لكم إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون ألاك ولك ولجو ولك بشنيغون سرنياتو يجروتو ولود مويه منو اللي من يرى نو سرنا على وني بشنيغون يكره كره عليه من بيت مؤمنون دي ولا بنا باس ودونك أشرو بنا بي أكا أشرو من كلنا قوله وقال ابن عباس رضي الله عنهما ناكو ابن عباس قال لك جكابو فلا بما في قوله تعالى لك كملا وتقطعت بهم الأسباب قال المودة نهاية من بسورة البقرة كنو وتقطعت بهم الأسباب سبب تقرأوني نغنشي بنا باس يوكم مني نغن كنو mana mushriku kabbat unu kabbato fe nyogon kanu min tumbe unu kabbato fu ni nyogon ce jiya kono la gara betigira yushiru ila qawlihi ta'ala buna bas baki ka koriya ke kata alaka kuma dema iji tabarra alladhina tubu min alladhina tabu wa rawu al'azaba wa taqatta'at bihim al'asbab tumam ala ko suratul baqara kono ako wakati min munum batora إذ تبرأ الذين تبعوا من الذين اتبعوا مغمون بطولك وبي باريا كابو كبتو فيوما مغمون بطورا وبي باريا كابو وكبتو كلاوما قياما كرمغو جوغو نونو تاغوتي نونو بيدا كرمغو نمسرك كرمغو نونو وبي باريا كابو ككالاندوما وبافوا أتونتي أو باتوا أتونتا أنكانو وراول عذابا وبيا لا جابا يونينا كرمغوني كالاندوم بي وتقطعت بهم الأسباب سببو تغرا كابونو نيغونجي بنا باسا ينين التفسير سا أكو نيغون كانو كرمغو جوغونو كالاندوم نيغون كانو من تومبي وني نيغونجي جيان كونو لا غرا تمامو يلا جابا ونيغون كانو بتغرا كابونو نيغونجي الأسباب جمع سبب أسباب سبب فرلين يغنك ودي أسباب وهو كل ما يتوصل به إلى شيء سبب يموني فيمو في النابي لا سيفين دوما نابي كسبب لا سيفين دوما وفي سلاح الأصوليين ما يلجم من وجوده الوجود ومن عدمه العدم وصول تقوك كما تقولا ulu be sababu fo ni ale be o koma sina be o min adamu ni ate o koma sina te usulu tigo ba fo ninde fa kullu ma yuwasilu ila shay fa huwa sababu fimu fi nabi la shay minna fin dola wade sababu qala ta'ala lakum man kana yajunnu alla yansurahu Allah fi dunya wal akhirati annabi mu'min bolo ko alata ka ciren de me jian ani lahara fal yamudu bi sababi ika ewa sababu tota do ba fo ko juru fora sababu ya munna ne juru mina kayere yele na nabi la se sanfe ika juru do sama kata sanfe ke summa liyaqta o ko fe ka juru intige mana
ala bake ka deme min jigi ciden kan ni tafsiri sadi na bin ni yoro tafsiri ala bake ka deme min jiga ka ciden ka sunu cile ni ode mandi mo minye etafe ala ka ciden deme jani lagara ni ba fe ala ka deme ka tige ciden na fu itese ka ala ka deme tige ciden na fo fenkele ni yoke o fenkele fana itese ko ke o yemunye e ka yele kata sanfe deme min be jigi ciden ka ika tiga kana jigi ebe sola ite sola ni ite sola na kadiya yere faga juru siri yere kanna ika juru tiga ni yere ki yere faga wala ni ko ni man ninde ka deme ta tige ate tiga ciden na donc deme min ba ke ciden ka o de fana deme be ela o tora be ela yere faga sinya kele la nyine ode donc la nyine munye an ko fali yamudur bil sababi tawsir kalaw do yenni sabab ke munye ko juru o minhu summi al hablu sababa ode ato ye juru wele ko sababu لأن الإنسان يتوصل به إلى استخراج الماء من البر parce que hada madem be juru ke ka juru do juru filena bo ka jigi kolon kono ka jibonae sababu jumanye di la sema kenema ni juru filenye juru wodi ato ko juru ma sababu wa qawluhu nako qala al mawaddatu ni muallifu ko buna basa ko kanu haja al asru dafahu ba'dhum lakin ma'nahu shahihu ni asaru min fulan ni do ya laf ne asaru mana ka kene فإن جميع الأسباب التي يتعلق بها المشركون لتنجيهم تنقطع بهم سبب نمشركوا بالدلو على جيا كنويا كفر اللاغرة أكو كشي وسبب ببتغنويا سبب نمشركوا بالدلو على لتنجيهم برو سبب كشي تنقطع بهم سبب بتغنويا تتقطع بهم سبب بتغنويا أتسكو كشي ومنها محبتهم لأسنامهم أبولا أباكي كوكا بولو كانوا منك وتاجيرهم إياها أن النوبو كبورو بنيا فإنها لا تنفعهم وتمسركوا نفع مسركوا بو كبتو فيهم منون كانوا anu bu kabbato fum bonyali minna atuna fariyama abo chogode la mimbe kaburu tigi dore fana bato kaburu tigi ka kanu ka bonya yomala kama do te sekina fa min taye shegunu sumo junu ma bado de ye ye de kanu ka bonya kala ka hakku dama yomala kama do ate sekina fa akabbato akakanu akabonya ate foi na fayima wala alla ibn abbas radiyallahu anhuma adola ibn abbas alaka je kabu fula bema akaza zalika min shiyaq al ayat adola ibn abbas yenni mbo ayayi sama chogodela ayayi de kono faqad qala allah ta'ala ala qala min qur'an wa min an-nas man yattakhidhu min dunillahi andada yuhibbunahum ka hubbillah ala ko mugo dobe mugola ubebbato fiumina kubato ka fara alaka ugo kabato feun kanu komi be alaka nu chogome ama fo mawaddata de ma min foya yuhibbunahum ka hubbillah adola buna basa ya ka kuma sama ka boye nulda mon ni fana be fayda do dama ka fo salafu munu fulen ni nu ko salafu kote akera se yu ka dolile boyoro do imo ka delem boyoro do yiba soro koni salafu ye kuma min fa ya fale ka bo aya dola o ya fale ka bo hadisa dola ate kuma be kuma nun de wete de no mata aya la uba soro ya ta hadisa la me ba soro ewa kuma yin tayoro ete se ka famu wadi ya to yeslemanu rehlinyin ka kom ewa munna fuqahawu ko jatete tani calendrier bato jatete tani calendrier mais munna uye salli waqtu ta calendrier la salli waqtu tawqitu munum be telephone munu salli waqtu tarawla wala ako ete faqihu ye ete sekoto ako na ya suru ni faqihu ye minke simbatu minke mugo to fana bodo
o ka faqihu ya ye munye wala mun min faqihu ni mugo tobo nyogona parce que lu be se ka delila fale cogo mu be se ka min faamu senfulu te se ko faamu ni mugo senfulu ka faamu ni faqihu ka faamu kera kelenya faqihu ya kore munye fonka ni faamu faqihu te kuma fonu yere de ngattelin ka dereso la ba fanka tanya pe min nafaw dobe ambo fo nyogo ni mamru la min sinkata wal bayani tigi ko dondola ba ke ka dereso di kalandewma kalanden do ya nyininka keso ndola ayo keso jabe ako doni ke bawo ya fotende kalanden ko nemi nyininka doni ka kumala yeli sika delila bala qur'ana ni hadisala mamru la min sinkiti ayella kireda bora kala shikuno dombe amakalande kala aye kalanden nyangino ya dombe abora kala sire kono dombe amakalande kala kalande to ko doy ma ko yamma ko sade ede yenni la sama fule kan ka kalanci bi kala ya ci ambolo tuma me ko fe nana akonyen ninke kawula dabude nan ko doni ke bako kote e nyana doni ke bako be fen foni yere de ni de la taala doni ke bako be fen foni yere de ni de la taala qur'ana ni sunna wala buna basa fule ka mawadda min fo do semini ko fule ka la Allah ya tan yoro de la kanu fora ayayna summa qala taala o kofi alakum ala min kortalenu iji tabarra alladhina tubu min alladhina tabu waraw al'azab wa taqatta'at bihum al'asbab tuma na lay kanu yorofo yuhibbunahum ka hubbillahi o kofi alako wakati bina wakati fo wakati min mugo munum batora ube bariya kabu ka bato kelawma munum bato bu bari kabu uluma parce que beye la jabaye sababu betti woni nyogonje wala tumamu hubbuin ko fe yuhibbunahum ka hubbillahi ko fe de ala nana sababu info buna basa ye sababu inke kanunye o bihin yorola ta'rif ibadu anna muradahu almawaddatu shirkiyatu ibana do fana ka fo buna basa ka kumala kanu sugu min bettige qiyama o yem mushrikiyan kanunde kanun mushriki alama o bettige de o fana famu buna basa ko kanu be fana tettige qiyama koy buna basa kambe kanun mushriki alama de ma famal mawaddatu liimaniyatu kama waddatu lillahi ta'ala wa mawaddatu ma yuhibbuhu min al-a'mal wal asqaf fa innaha nafi'atun mawsulatu limuradi aw min yakanu liman yakanu ni mogo munun ka nyogon kanu kera limaniya kanu komi mogo munun ye nyogon kanu ala kama kama waddati lillahi ta'ala komi mogo munun ye nyogon kanu ala kama wa mawaddatu ma yuhibbuhu min al-a'mal wal asqasi ube ala be ko bara munun kanu ye wulude kanu ube ala be mogo munun kanu ye wulude kanu fa innaha nafi'atu o kanu be nafake de o kanu ba tigi nafa mawsulatun lil muradi o kanu abilla shaykan la nyini ma fana o kanu billa shaykan la nyini ma o kanu te tige de mo ka famu buna bas ko nyogon kanu min bettige nyogon kanu min kera musirkiya ka galo nyogon kanu labanto la koy o bettige me kanu yelle man ya kanu kan nyogon kanu ala kama ala ye ko min kanu ka kanu ala ye mo min kanu ka kanu o kanu te tige de o de lay munye قال الله تعالى ألا قال من قرطان الأقلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين ألا كن يغن كانوا بغو يوم القيامة دعايا يغن جهود فمنون كانوا كيرا لا يسرنا كما يغن كانوا بغا بكيامة كنكا أي يغن جهود abe nyogon kelede abe nyogon dangade abe nyogon nanide ede yin doala nemi doala yirede donala ede yin fili nemi fili abe nyogon dangayede fo alanya sernya bagaw doro kanu min kera alanya sernya kama a ulute nyogon danga ulute bari nyogon na uluka kanu te tige sino galon kanu bebe tige me ala kama kanu dina kanu alanya sernya kanu o kanu te tige qiyama de o bawu nafa yende wasi sira masi
فيه مسائل. الأولى تفسير آية البقرة. فيه مسائل نمبوندا مسائل ودوبا كنوف. الأولى فلو تفسير آية البقرة، سورة البقرة كآية تفسير، وهي قوله تعالى: ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله وسبق ذلك. ni ayat tafsir nya fokatme. الثانية تفسير آية براءة. الثانية فلنا تفسير آية البراءة، آية براءة سورة التوبة براءة كآية، وهي قوله تعالى: قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم الآية وسبق تفسيرها. الثالثة وجوب محبته صلى الله عليه وسلم على النفس والأهل والمال. الثالثة سبنا وجوب محبته صلى الله عليه وسلم على النفس والأهل والمال. أواجبرا هذا مدى إكاتشيدن كانوا إكاكانوا يركونك إكاكانوا جنباياك إكاكانوا يكنفلوك. وفي النسقة أنا سبلي دولا وتقديمها على نفس والأهل والمال. ما نيكا تشيدن كانوا بلا يركا كانوني إكا بلا إكا دمبايا كانوني إكا بلا إكا نفلوكا كانوني. ولا الله صوابا لعل كمين صوابا ينفوشوكو صوابا يموني وجوب تقديم محبته. معنى أواجبرا إكا تشيدن كانوا بلا يركا كانوني، أواجبرا إكا تشيدن كانوا بلا إكا دمبايا كانوني، أواجبرا إكا تشيدن كانوا بلا إكا نفلو كانوني، كما هو مقتضى الحديث كما نانا حديث على تشومي. وإذا قوله تغني نمؤلفكو على نفسي إكا تشيدن كانوا بلا يركا كانوكا يدل على أنها قد سقطت كلمة التقديم. أبايرنا كافو التقديم كابلانيه ko o kuma yin binna wa yoro la masabede aw taqdimha ube ka bilanye ka ciden kanu bilanye wa tuqadu min hadisi anas as-sabiqi ambo min yoro juma ka fonna ko ala nafsi mana taqdimu ala nafsi taqdimu binna ka boy taqdim ala nafsi ciden kanu bila yere kanu ka ube aw taqdimha ووجوب تقديمها على نفسي وتقديمها على نفسي يباشر تقديمها وبنك بوي من بوي رنا أمبو من كبو أنا شك حديث الله ومن قوله تعالى أمبو من كبو آية لفنا أنا شك حديث آية آيرا آية تقديمه فوي كتشيدن كانوا بلا يرى كانوني يبقى ويبانغ بقى كانوني يدين كانوني بو آية فنا abe ayin fana ba asro ayin fana la ka fo taqdimun be wa jumay wa min qawlihi ta'ala qul in kana aba'ukum wa abna'ukum ni ala ko ni aw fawre kera ana don kata aya kata kayan kala kata fu yoro juma ahabba ilaykum min Allah wa rasuli nimbe munyira ha na ya surayin mi segi kanu de bil ala kanu wala taqdimu abe taqdimu nira na ya suru nin fen sege ayen nunun de kalubila ala kanuka ani akachiden kanuka fa zakara li akhariba kana fulufo ayen yebal masrufu kana fulufo الرابعة نفي الإيمان لا يدل على كانوا بشك هذا ما دين يربشك كفندو كانوا بارك أسرو أن يوفو عمر بن الخطاب كحديثا كنا لك جيك بواما لما قال للرسول صلى الله عليه وسلم والله إنك لا حب إلي من كل شيء إلا من نفسي تمام عمر كو تيدما أكو والله إكانو نندو كتا مبي إكانو كتم فمبك فونيركو فقال له تيدن كواما لا يؤمن وقال ay nyaade temenaka faqala lahu chiden kwama min nafsika ako ay foykin kanu katemira kun kade faqala alana anta habbu ilayya min nafsi umar ko chire ma ko sisa ikanu nendo katamma
mbi kanu katem har nyira kunka wa qawluhu an tidin qali ana akoshisa yadullu ala hudusi hajihi mahabbati donc nin bayiranna kon nin kanu min fule umaru borona ye tidin kanu katema yire ko o kanu kura yade akura yarade wa hada amrun jahirun ni we ko banganende o fi aida aba kono tuguni anna nafiya al-iman al-mazkur fi qawlihi liman yamin jana na be tidin ka kumala لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من ولده لا يدل على الخروج من الإسلام ميتشيدن كو دولا كلن تسكا كمؤمنين أبدا فوي كانك دكانو كتمي إدنكا وتايرا كوني مغمي ewa o tayira on micciɗen koye teli ke mumine abada foy kin kanu katame den ka o tayira koye bora silamiya kono لقوله في الحديث الآخر من بايرا لكم إلا نيرتو كوي بورا سلام يكون ما نايكال لي من ندر ما دفا أني تمومني بورا سلام يكون كوي كلمونتي من بايرا حديث أوري ثلاث من كنا فيه وجد بهن حلاوة الإيمان تيرون كو فين سبا نوبي مغمين جوغل ايبل لي من ندر مصر لأن حلاوة الإيمان أمر جائر على أصله parce que nous ko limaniya damu fen do de do afaralla le shirika de limaniya nyerebe damu yum fana farankando o yasoro limaniya be ani limaniya damu te kelanye limaniya damu ni fen do de min jidira kafara le shirinka ay inna dalilan murakkabu min ad-dalilan wannan dalilan min fulani ne abe dalila furadeka ni ciden ko ni ko sababe mugo min ne be limaniya damu soro delila min fulani abe delila fuladika delila fulani jumai hadisai nyaira ye mu'miniye hadisai nyaira nin ko saba abe mu'miniya damu fana dima delila kele be delila fuladika wa nafi shay lahu salasu halati ni ewa silamiya sariya ye fendo ge la hala saba dola kele de bayi فالأصل أنه نفع للوجود لسري الإسلام سريع حديثين كافو ننتي نا يجنك لسري لا أيكوي سرولي أيودك كافو ننكوي نتي لسري يودي وذلك مثل ومثال الجمعة لا إيمان لعابد الصنم نو كل من يأتي بودي بطولاي lesira ni nyemunya ate de pew boni batula limanate bolo de pew fa imana manu min nafil wujudi boni balile fendo yambali kafo ni ciden ko nden limaniya nin te limaniya te balile fendo yambali kafo kan limaniya soroli nge ka boye pew balile fendo yambali ola nafu mbeke munye ola فهو النفي للشهادة على ننكوي أتسها ننتي مثال مني لا صلاة بغير وضوء صليتي مسالجتي نمغمي صليرا صليجتي لا يصليرا مسالي سهروا صلي كرا كنا صليرا صلي أبي فوكوا صليرا ما سهروا wala nu ko karasa sallira me salliji tala salli sabatira kuna yake me salli masa pasike salliji te salli masa o geni o yorola salli sahabbal yade gena kabo yorola fa imana mani min nafu shihati ni balili fendo ye bali ambali fana nante sika sahalin fana genka boy mun bena wala fa huwa nafu lil kamali dafali de begge misalu o misale munye la salata bi hadrati ta'am ni cidon ko sallite ka dumuni sigilento masala kumo do be ela uye e ka dumuni takana sigi kumo be ela salli wakati fana shera hari ni jama salli do misirela kumo digilembe ela uye dumuni sigi cidon ko sallite ka dumuni sigilento e akore munye
mana ni sallira ka dumuni sigilen toye yeska amba fo ko ka salli tinyalendo wa la nyine de ni sallira ki ka dumuni sigilen toye kungo bela salli dafalente parce que be se ka salli hakili be dumuni na wasu be ninna salli dafalende te me ka salli ka kene wala hada maden kan nonu saba famu ni geni nana kablimania ge kabo fendo la ka fendo ge pew lesri la akoro yo kote pon comme nu ko limania te bori batolala oye de kalimana te pew ni be bori batol limania bewa ete mu'mine ni mo be bori batol mu'mine wa ete mu'mine ambato lesri le ka mu'mine de te eye pew bon nana misali la sisa geni nana fimbe balili fendo ba ambali kafo mingena kafo otepe obe mi balili fendo fenana ko ate amba bila minka wala sahabaliya misali ku karasa sallira menne sallira de salli jintinna ika salli masaha geni min fuleni yorola salli masaha sabana munye sisa o nafi nana mi balili fendo be min bambale ante sika fo ko koyinte koyi sahali te seka ge balil pendo be min be koyi sahali ge ka bambolo o misali sallite ka dumuni sigilento la salata bi hadrati ta'am wala huwa yadfahu al akhbathayn nunu de hadis kelen ko sallite ka dumuni sigilento bon ni mo min tahara salli akunwoto ka dumuni sigilento oba amba fo ka salli ma aka salli salente wa ayi kana fo salli salente de ko parce que ciiden ko la salata bi hadrati tami kana fo tigi masagi ka salli ka masa ay aka salli madda fare me salli sahara ni mo sallira ciiden ko sallite ka to sobe fulambe nyogo nyonila bana ko ta digilembe la sugune digilembe la ciiden ko sallite ikana salli ka nunun tora tan nunun bo yere la folo de kana salli ni e sallira bana ko ta digilembe la sallira sugune digilembe la sallin kono fana foy ma bo yala amba fo yemmin ke salli cinyanawa ay salli de madafa mais ni e salli ko ni ke salli sahara nunun ka famu wakati masya fa qawluhu naqul la yu'minu ahadukum nafu lil kamal lil wazib la lil mustahabbi bo na ko dola kelente se kallimana fo ikanne kanu kateme ire kay kanu kat ikin kanu kateme den kay kin kanu kateme bange bagauka liman yamin wajibra ika ode gena lal mustahabbi liman yamin kanu ne wotede mana liman yamin ne wajibe hadama den ka foi ka ciden kanu kateme nunun kare bo ni ma ciden kanu kateme nunun ko yefen wore kanu bila ciden kanu ye liman yalle sir be bolode men liman yamin wajibra ka wode madafa لن يقول قال الشيخ الإسلام بن تيمية رحمه الله شيخ الإسلام بن تيمية قال كنيمة لا ينفى شيء إلا انتفاء واجب فيه أقول النفوين أنا يرجع لمن يلا لا ينفى شيء فيتجئ ويرلا إلا انتفاء واجب فيه فمي واجب لنا أقوينا ودقنا ما لم يمنع من ذلك مانع نبالي لفندو ما أمبالي كابلا أوكا نكودو كيرا كودو نانا كنفو كي كالليمانيا جي بون تيميا كوا ببلا منكا ليمانيا من واجب ركو دافالي دي كيرا فنبالي لفندو نا من بسكا أمبالي كافو ليمانيا واجب لين تي ليمانيا مصحبو ماريرو فنبالي في يمبالا إن شاء الله أم بسكا جويا سبحانك اللهم ربنا بحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كتاب التوحيد باب قول الله تعالى ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله وقال ابن عباس في قوله تعالى وتقطعت بهم الأسباب قال المودة بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبينا محمد
وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما biye araba suye hijriya bakele ani kemenani ani binani ani wolonfula saharo rajaba minge hijra sankalo wolonfula na bisunya wonani nay miladi nasaro ka jate ba fulani mugani duru sankalo tani fulana bisunya mugani nani nay ambe dawra bu masjid rajab wa mbokono درس شيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب أكا كتابه كنو كتاب التوحيد بندا منا باب قول الله تعالى ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا درسو تمنى ينصر ابن عباس كا أسرو كنو أمبي ولي رجمي ابن عباس كا أسرو كنو نالا قوله وقد سارت أمة مواقات الناس على أمر الدنيا ابن عباس ko hadama don ka balima ya chama ko allabana sisa abeke jinya ko de kama yado ka asruwa ko kamogo kanu ala kama kamogo koni ala kama kamogo bisi ɲɔgɔnya ala kama kamogo fara ɲɔgɔnya ala kama ko nunu de bɛ kɛ sababu ye